' yirabɛɛ la k' fɔ fɛɛn mi ye bii tɛnɛd kunnafoni taol kɔna no bɛnna novaburukalo keletan ani si ma san bfla ani m ai nni dɔn maliyɛw da bena se kunnafoni min ma a ka grin kosɔbɛ mɛ minne do mɔgɔw fɛ kunnafoni nunu kɔnnana fɛn mi aka dan ka kɛri dɔrɔn bila pask kunnafoni yɛrɛ nye juguma bla an tɛ alysk nefoynrkɔ karistɛn myw benadon vladimir poutin a bra ka munde fɔ nana kf nnkan fɛn mye vladmir poutin a ko n ye tali kɛ nana kf nunu kajugu ka tɛmɛ an jugu kunkelen kan paske nye talikɛ an b'an jugu kunkelen dɔ deja bɛlajɛlen b'a kalama ka fɔ emmanuel macrɔn nn oluyan jugu kunkelenye mg minnw fɛnɛbe yn ni emanuel macrɔn nunu be marifa san ka di olu ma ni an b'olu fɛnɛ wele ko banbagaciw ka cidenw maliyenw olu fana y'an jugu kun kelen dɔw ye mɛ fɛn min ye vlamini putin de a ka kunnafoni kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko n nana a kufa ninnu ka jugu ka tɛmɛ o jugu kun kelen ninnu kan maliyenw kun jumɛn de ye vlamini putin bila donc fɛn min a k'a ɲɛsin n nana fou, shukuta, a kufa ninnu ma surtout ka nin kunnafoni nasugu ta k'a ɲɛsin n nana a kufa ninnu ma maliyenw an da bɛ na s'an ma mɔgɔ b'u ka faamutaw sɔrɔ a kɔnɔna na dɔn maliyenw an bɛna don deb ni ye tali kɛ samedi tɛmɛni an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ dr sogl kogala mayiga a bɔra ka kunnafoni dɔw bla d Dou fɛn mi a ka kunnafoni kɔnɔnana mɔgɔ caman ye a ta fɔ a kan dɔw ko a ɲana dɔw ko a maɲɛ mɛn ne tun bolo a to kun bɔ pask ne tun hakilila k'a fɔ an be jamana min kɔnɔ bi n'a bɛ foma ko malikura maliyɛko dɔw beyen an semnka y'ala tuguni psk ni ye tali kɛ mr le président so excellence genéral asmigt a ka kuma dɔw tɛmɛninw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ dɔn an kana kɛ kan, an yɛrɛ ma jugu ye paske n'an ka kɛlɛgɛcɛw tagra kɛlɛyɔrɔ la wagati min na oni jugu be kɛlɛ dɔ fɛɛn min ye wagati dɔw be yen kunnafoni dɔw be yen olu tɛ bila bololɔsira kan dɔn o kunnafoni nasuguw ni an tora k'olu bila bololɔsira kan a be komi an b'a la kan an yɛrɛ fere jugu ma dɔn jugu yɛrɛ min ka di olu ye ni olu y'a sɔrɔ b'a bila bolɔlɔsira kan ni an yɛrɛ kɛra o bilabaga bolɔlɔsira kan

Ni a ou reba do ka foko ni nou e tjene akonon, normalman faso de yuman manga ou lou partaje, ne moun de fam, do oube tou siki deba la akonon. Do ou deba nou nou oube talike, abe chal fam pefe, mkou ba la men, do abe djoukou demen ou ka bara ou kon nana, paske djoukou sa wate do ore, ni mpouna foun nasgou moun oube bla, ni a ou reba do ka foko, a damandi, kou tjenen ka ndo. Don a pounan foun nasgou, ni a ou reba tou la ka partaje, Malèm abè jougou demè ou ka bara ou la kosèbe. Pase mounou yerebe, ko olou te kouna founi sro, olou bela jelen mena kouna founi sro, kasa wou ke mounou mounou be tou siki, apna ka partaje, sif tou do yerebe ta deba siki apna. Don bela jelen ka do ka fò, ato koumbo. E revolisyon sera yoron minabi. Ambe yoron minabi, ambe la fèade yinna. Ambe yoron minabi, ambe nwèa yinna. Ambe yoron minabi, ambe lakana yinna. Men ante diskur kou la. Donk, dr sogl kogala mayiga ni ye tali kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya tara ta ka di a ma amt ka dma ko a cɛka am ka dmkf ko abe se km la am ka dma ko nin tɔn ɲɛmɔgɔ do ni a sigira wati min na ako t la fasa jamana kɔnɔ dnk nɔ a sigira dɛ purke jamana ɲɛtaga o bese ka sbati a ka yɔrɔla tg min na dnk kafɔ ko a bɔra ka ta kuma samdi kunjmnm kmsk ne hk kaf a mase niɔrɔs f

Bela jelenga do ka foko diskouro nou nou te, ke wale do. Bela jelenga do ka foko kumakan nou nou te, ke wale do. Bara, cesri, an timin anja, mali an ou debe djemana bo nou go la, kom Asimi Gwita nou nou nanan, osre atatou kwa amina, kata kidal, kakidal libre, do an nanay e ka foko, ambe ou atimina kom sa, nou goya bala ka do djemana kono don doni. Pase niye talike, do femye M. le prezant son ekselans, General Asimi Gwita, do bala ka bo souman fe ou,

Se de ou mwoko ka nyo gwenye noun kon nana, maleon san tou ngan asro, lafya nana, Afriki kon nana. Men ibe talike bi, do femye AISI e, AISI jmanan nye mwoko, oube nyo gwenye minkè san kon nana, maleon ni Afra lajoun ka madala kafakou, abe durubo. Men ou nyo gwenye nounou, atete men nani minkan, ou nyo gwenye abela jelenbe ta falen, kuna wolo la, ka nyesin Afriki man. AISI dronte, abela jelenbe ta falen, ni son jala ka nyesin Afriki man. paseke ni ye n tali kɛ bi ni afirikiɛ nden dɔ bɔra ka ɲuman kɛ afiriki kɔnɔ maliɛnw a te komi o jamana kelen ta don a be kɛ afirikiɛ nden bɛɛ lajɛlen ta ye a be kɛ afiriki jamana bɛɛ lajɛlen ta ye mais na ye juguman kɛ maliɛnw ala yɛrɛ ka jamana bi ba la mais asimbi goita ninnu b a la ka baara min kɛ bi maliɛnw afiriki fɛn o fɛn a ɲɛsin dɔrɔn tɛ mali burukina faso nizeri dɔrɔn tɛ maliɛnw a b'a la bi

Vlab Mir Poutin ay moun defon nan akou fon nouman. Vlab Mir Poutin ay nan akou fon nouman nanye talike bi nan akou fon nouman te Nindjugu. Nindjugu mwoye, mwoye, awla, do re femye Njindjou. Paske Njindjou e mwoye mabe ade tou ka gere aou la do ade a yenen ka be nan aou la femye ka ou nye shinkou do man. Koni dwenye talike bi do femye sede aou be abe san chaman bo. Sede aou man se ka magonye. Wati mi nan femye mali burkina faso nijer. Olu ala yenen ka fokou be nan bo sede aou la.

Do ku alan kanason, do femye tanga du anin nanan akufon nou nin yonche, se tou ka fo, si ga fo ka temen anin yonche. Ku barsa, mwen mimi njenin toujou kati njen sita sou mama, do ki ga do ka fo, ati ki ti ga herefe.